الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. فلكي أنا سلينا. نسلي. أنا يرينا. الحمد لله. باتفو ولا هي. السكابة. قول كوني مودي. الحمد لله. الله يافي. آمين يا رب. تبارك الله. Bakary dit qu'il est permis, il peut pas dire ça. Hein? Bakary quoi les fleurs match qu'il faut. Bon, ça dépend. Ça dépend de quoi, et tu le défends quoi? Non, je le défends pas, mais ça dépend. Est-ce qu'il fera ya? Anga fo na ntla la. Est-ce qu'il fera? Akana sigi anga fo. Aïe. Est-ce qu'il fera wa yana ka se ambi, est-ce qu'il fera? Ne to. Voilà. Il va ñu ro la. Ama fo ne fa ne ndege tende. Ne ndege te mo. Aïe able. E be yoromna. Eni flow ka suru. E ba me o jagwe. Ne na me de, men débrouiller. Aïe ba me. Men débrouiller. Awodu. Sawre de. Suleiman sawre. Sawre. Able. Ayo. Allah yafi. Tiabu. Baraj. D'accord. Maintenant, anga foroba kanfu. Foroba kan bodo. Bamana yo de foroba kan ja. Betaya. Beje do ça. Bon, chama won ba me suno. Ay beje do. Bete. Ni na bongo ni jago bamana kanfu. Abge beje. Mako nyini rodo. Aba ya famu. Loga kare beje. Wi mako nyini. Ibi digala de jago ya. Voilà. Odo. Comme tu dis. Abla ambi. Ni meleke ba fo mamu mbora koron président. Bon, mambo koron fe koni. Nga wati na ketuga de kama memelege yero do suma be poussière be donc ni be jarta jalani sans fa blay ni may protéger amay oui bien bamanan ko ki jaki dan akani nyogomeme mais akokurtuso oitan ah bon Allah akbar ablay er ba fo ki nyogomeme kon ga daga jaka day ko kuru de son ablay non ba fe ko mun defo no c'est-à-dire avec fo fendo de là ibe armade doy bi ne ka famel la ablay bi nyaba fe ba fo tie karsa be ni fen kono abe ni so kono bi abe ni fen ka abe ni ketan akadi yere ka ke na city ablay akbar sino akadi yere yo don yo meta wi ayo sino yere be baganto bu daw bu kurungulu akada me atisi ayo sitai tubarkal musukroba do konema ako samati bonye kongoma ko sunzani dogo ya kongoma oitan mais abla ma fo kungo wa ni kungo yere fo ka wadro ya banenu samati ka boya ma sama boya na chugo chugo be kungo kono zuna fana dogara chugo chugo abi kungo kono abla o ba fe ko munde fo ne ma c'est-à-dire armadi ikera chugo chugo abla ikera chugo chugo fitini ikera belulbay ikera mangani ikera ibe chamanchela abla itai Allah akbar ko fleleti nyechi ko kumati bonyo tloma fleleti nyechi kuma fana di bonyo tloma kumati bonyo tloma bon abla kuma akagri de son wada nta ni kagri akagri kuma foro chogo afari chogo tloma me ko ba fe ko difo bon kuma do be fana club be mango me dable club mo na me ko na atibo ya mago na me ko ni abla atibo ya masa me abe kulo toro wati do de no abe dusu toro wala be bala o ati fode ke kulo abe dusu kunde toro o do ko ma nyefana nyefana ka fleta de be de abe fenjugu fle al fenjuma fle ata nyechi de mais abe hakli toro abe jibo nyere la fado be ni tura ku fle abe jibo nyere ma atachi voilà abina fo ni ko tasma foli o ti dajini atajini bismillah mba ere ya fam go ba bismillah abla bi arabay sikatola odo ikote be sam kalo klitan nani namu samba fla ni mo wan fla ibi seke jete ko doni fere kunne jete fo ibi seke fona ke able ifana fana ma fara ñoo kan mina calendrier ñini d'accord anga tota signore mba fuye inshallah gafa be abla kacha l'indicateur de renouveau ale musebe abla kumara folo anga tribunal militaire be anga firintigila ka wolu ka kiriko la abla ko ni firintigila ka do ye ale ni u jeñon do mun ye marfa ale ni kisew abla ko u yera u nomne na ko la nu jeñon abla ko lu bakon malaka kirini watina me tribunal militaire la abaro kon sigle no senga donc yanga mal fana nga ko sita kata fere c'est ta fere ou ça dato la hawlo la quwwata Tombouctou Ablaye o ka dugu ye ko kabiri san 1993
ko ji yɛlɛla ɲina cogoya mun na ko kuma deli ka kɛ fɔlɔ. Ko ji yɛlɛlen dɛ. Ablaye. Syndicat. Olu kɔni ko nin waati in kɔni kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Mun ɲɛsinnen bɛ kalanko ma. Article 39. Ablaye ko u ka ɲɛmɔgɔw. Ablaye ko y'u janfa. U janfa. A ko ɲɛmɔgɔw janfa dɛ. U ko ten. Syndicat ko ten. D'accord. Sinak ale ni Silma Ablaye olu kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni cɛ kofɔlen ni ale kun ye ten commandement dɔ don Ablaye k'a yira k'a fɔ ko ale ni waati kɔnɔna la ko ale gouverneur sous-préfet k'ale kun ye sous-préfet k'a sɔrɔ sous-préfet tɛ Ablaye a y'o ka sous-préfet fini ta k'o don a yɛrɛ kan na fo usage de faux fo usage de faux Ablaye u ye plainte don a kama. Baara minnu kɛra ni ekɔliso la n'u b'a wele ko dontɛmɛden Jikɔrɔni Para ni muso kofɔlen fɔ ale ye ekɔliden dɔ minɛ Ablaye k'a sɛbɛkɔrɔ bugɔ o siratigɛw la sa polisiw ka wuli ka jɔ la ka kɛ ni procureur bɛ sigida 4nan na ale ka lahɔrɔma kɔnɔna la k'u ye tɛgɛ kɛ muso in kan ko Ablaye k'u bɛna taa ɲininka dalakaw na k'u jumɛn ni baara ninnu kɛra. Fana Joyila Keɲeba logement sociaux minnu kun jɔlen don Ablaye k'u datugu k'u bila yen tigi kun t'a la Ablaye ko tigi sɔrɔla la sisan. Les Échos wele général Keba Sangare ale tɛ Buguni gouverneur ye wa Ablaye ko nin waati na k'a b'a la ka baara kɛ a b'a la ka hakilina ta ka kɛ ni dugu yɛrɛ taabolo ye ko dɔrɔn fana tɛ dɛ k'a b'a la ka i ɲɛmada Sikaso la bi walasa k'u ka se ka Buguni fana wuli ka jɔ a sen kan. Buguni kɛ Buguba ye. Ayiwa n m'o kɔni fɔ. Ablaye. Circulation na ko kasigidon dɔrɔn tɛ mɔgɔw kisi koyi ko n'i y'a jateminɛ bi ko kɛwale dɔw b'a la ka kɛ mototigiw yɛrɛ fɛ bi Ablaye ko hali ni kasigi b'i kunna k'a t'i kisi ka kɛnɛ k'a fɔ mun ye jaa minnu jɔlen bɛ yan kamalen dɔ kɛlen dɔ filɛ nin ye ka moto bɔ a ɲɛfɛ sen kan ko k'a jɔ kɔfɛ sen dɔrɔn kan k'a nun ta ka jɔ n'a ye Ablaye ko kasigidon tɛ mɔgɔ kisi o ko la dɛ k'u ka fɛɛrɛ kɛ o la tiɲɛ don tuma dɔ la fana mototigi bɛ yɛlɛ mobilitigiw bɛ tɛmɛ yɔrɔ la pont sanfɛ ani échangeur sanfɛ mobilitigi yɛrɛ fana b'a kɛ koyi donc c'est vice versa ɲɔgɔn tasara dɔ o b'a kɛ a caman yɛrɛ sotarama bolila ninnu ye nin ye jumɛn ye ni l'histoire de Bamako wula a ko nin ye Américain ka maa dɔ ye maa kofɔlen dɔ ale ko nin waati in kɔni kɔnɔna la mun ye ONU secrétaire général Ablaye ko k'a wuli ka bɔ a nɔ la awɔ ko a bɛ baara min na ko baara ɲuman tɛ Ablaye syndicat minnu bɛ yen n'u y'u bolonɔ bila sɛbɛnna n'u ye kalanko ta fanfɛla la octobre kalo tile 15 san 2020 san 2016 Ablaye k'u kun kan ka taa grève la grève min baara kun kan ka daminɛ sini Ablaye k'u y'a ɲɔngiri u y'a bɔ a ma ko grève ko tɛna kɛ bilen olu ni gouvernement bɛnna k'u bɛnna ko la nin ye mun ye boli ale kɔni ye ultimatum dɔ di nin waati in na mun ye Tabital Puloku mɔgɔw ma Ablaye k'u ka kuma k'u yɛrɛ jɛya dɛ k'u ka u jɔyɔrɔ yira kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun ye Bamaci wale kɛlɛko la ko sinon ko yanni jumadon cɛ k'u na ko dɔ kɛ ko yanni jumadon cɛ k'u na ko dɔ kɛ Ablaye ko tribunal militaire mun filɛ nin ye Dasalam Ablaye ko ale kɔni baaraw kɔni daminɛ ka kɛ n'a ye k'a fɔ mun ye ko militaire dɔw bɛ yen u n'u jɛɲɔgɔn dɔw olu kɛlen don welelen don mun ye bɔgɔ jeni kan l'histoire faso ka fasiri a ko di Ablaye a ko bi ko Maroc ko ale bɛ farafinna bɛɛ ka ci la bi ko bi nɛgɛ kanɲɛ 19 o ni Faransi kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ coupe du monde kɛnɛ kan Faransi fana ye farafin ye Faransi yan o ka kɛ ni a ka lajɛ n'i ye Maroc ye kɛ Faransi ye bi i b'a fɔ Maroc de ɲɛma ni maa min tɛ balontan yɛrɛ dɔn n'i nan'i sigi k'a match lajɛ ni ye Marocain ye i b'a fɔ olu de tubabuw ye tiɲɛ don est-ce que la France c'est la 6e équipe africaine o don Ablaye mun ye assise nationale de la refondation kɔnɔna la gouvernement Ablaye ko point fɛn fɛn citera a kɔnɔ ko point 55 bɛ Ablaye k'o de ka gɛlɛn kosɛbɛ k'u bɛn'o de ta ka baara kɛ n'o ye fɔlɔ ko a tɔw bɛ yen k'u bɛn'o lajɛ don nataw kɔnɔna la ka se k'a baaraw fana bila sen kan y'o mɛn l'indépendant ko Ablaye ko mobili 44 n ko mobili 44 c'est-à-dire an b'a fɔ Bamaci wale kɛli 44 mun kɛra mun ye san 2022 kɔnɔna la jɛkulu min sigilen bɛ n'u b'a wele ko réseau WANEP
olu ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la a yirala k'a fɔ min ye maa 34 o sara maa 79 abilɛ k'olu banana waati laban ninnu kɔni kɔnɔna la ka kɛ n'u ka sɛgɛsɛgɛliw ye abilɛ banbagaciwale kɛlɛli hali bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ ko maa 60 bɔɲɔnko n'o ye banbagaciwale kɛbaaw ye abilɛ k'olu bɔnɛ u nin na mun ye an ka finitigilakaw fɛ olu kɔni ka wulikajɔw kɔnɔna la u bɔnɛna u nin na abilɛ ko nin ye cɛ kofɔlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye CSDM ɲɛmaaba ye Mohamed Sherif Aidara ko ale ka jugement talen no ka bila mun ye marisi kalo la san 2023 ko dɔwɛrɛ tɛ mun ye k'a yira k'a fɔ mun ye banbagaciwale kɛli ko la abilɛ k'a y'a ko ta k'a yanga sanfɛ o siratigɛ la f'a ka kiiri kan ka tigɛ marisi kalo nata ye mais a bɛ so u ma don kaso la u ma don kaso la le pélican karamɔgɔ Jawoyi Traoré karamɔgɔ Jawoyi Traoré sigida 4 na abilɛ a ko di ko ale sigida 4 ka donso olu ka ɲɛmaa ye ko a kɛra donsoba ye koyi donso kuntigi o don ayiwa abilɛ ko cakɛyɔrɔ olu bilali sen kan ko n'a sɔrɔ ko farafinna ko n'an tun bɛ filɛli kɛ ko n'an bɛ lamɛnni kɛ ko n'an bɛ kɔlɔsili kɛ ko tɔw b'a kɛ cogo min na ko ɲan b'a sɔrɔ ko an bɔra nɔgɔ la abilɛ o tuma ɲɛ t'an bolo wa o hakili de t'an na ɲɛ bɛ hakili bɛ yen i b'a sɔrɔ an ta la k'a kɛ a kɛcogo ɲuman de la Alahu akibar ni hakili b'a la kɛ hakili b'i jɛ hadamadenya ko ni hakili ye siga t'a la abilɛ ko ni denmisɛn ko maakɔrɔba ma i tɛ hakili sɔrɔ tɛn abilɛ kuma jugu don kana fɔ sa a ye kuma jugu ye a bɛ fɔ yɔrɔ yɔrɔ min na o b'a sɔrɔ abilɛ degun kɛra denmisɛn ka fɔ cɛkɔrɔba ma i tɛ hakili sɔrɔ ten abilɛ a bɛ fɔ yɔrɔ o b'a sɔrɔ degun kɛra dɛ o b'a sɔrɔ degun kɛra sinon o tɛ denmisɛnnin ka kuma ye o ayiwa d'accord a faamuna Sulemani Kulibali abilɛ Mali la ka to Musa fanga la Musa bɛ fanga la Musa ye coup d'état kɛ ka Modibo gɛn mais dɔw ko coup d'état kɛ la Musa ko ma ɲi o tɛ se ka kɛ cogo di fanga tɛ yan a fanga don ale ye coup d'état kɛ ka fanga sɔrɔ a tɔɲɔgɔn ko bɛna coup d'état k'a la ko ale y'aw tɛ se kɛ o ko di bɛn donc le 12 ale ye coup d'état kɛ le 19 novembre 68 le 12 août 69 ko ale diɲɛɲɔgɔn tun b'a fɛ k'ale fana janfa o tɛ donc ko la bande de Bisimila Jara Sadasu 37 olu ko olu tun bɛ bɛnbɛn na bɛnbɛn tun kan ka ban janfale la fanga fɛ k'a to bɛnbɛn labɛn na kɛlɛ b'u la Moriba Jakite lieutenant ale nimisara ko bɛnbɛn est-ce que an ka taa fanga ɲɛna ko man ɲi ale bolila a y'a fosi a taara Musa Mara o fa Joseph Mara ko ayiwa Sadasu dɔ bɛ yan fɛ o bɛnbɛn na u b'a fɛ k'aw ka fanga firi dɛ i tɛ taa fɔ Musa ye sinon vraiment an bɛ bɛnbɛn na an bɛ yɔrɔ min na ne kɔni bɛna n'a fɔ ye parce que n'an ma kɔlɔsi dɔrɔn fanga bɛ dafiri Musa Mara taara fɔ Joseph Mara taara fɔ Musa ni cɛkɔrɔbaw ye cɛkɔrɔba ye ko coup d'état yɛrɛ kan ka kɛ le 13 août cɛ côté donc le 12 su u donn'u bɛɛ kɛ k'u bɛɛ minɛ cop abilɛ o kɔni o ko bannen maintenant u minɛnen kɔ Moriba yɛrɛ mun taara fɔ ko ka taa minɛ a fana b'a la o a fana b'a la a bɛ dɔ kalama abilɛ a bɛ dɔ kalama dɛ Musa ko a sumara ko parce que ale fana tun bɛ janfa la janfa sera fo ni yɔrɔ la la ni sera n'a fɔ a sumara o fɛ donc o ko sa u ka minɛ ale fana b'a la donc ale ka janfa ye mun ɲa abilɛ c'est-à-dire u b'a fɔ fɛn dɔ ma armée kɔnɔna la confraternité ale il l'a trahi ça ale y'o trahi a y'o trahi voilà donc Musa ko ale yɛrɛ ka minɛ o tɔw ko ayi ko ale de kosɔn ko a ka minɛ mais abilɛ ale don k'a bɛ janfa la a b'a la a b'a la donc ale fana minɛ na donc coup d'état ma kɛ ale hakili la n'a taara fɔ ale bɛna kisi jala bɛna d'a ma mais a ma kɛ o ye ale ni tɔw bɛɛ minɛna u bɛɛ gosi ni bere kelen na donc u ko k'u kiri u ye dossier di juge ma juge mun tɔgɔ ye Yakuba Sall a y'a sɔrɔ o waati le ministère de la justice a tɔgɔ Hamma Sere Dure u y'u kiri donc u mɔgɔ 33 ko mɔgɔ 2 b'u la ko ils doivent être condamnés à 20 ans de travaux forcés san 20
travaux forcés. Mon ami, 10 ans de travaux forcés. Mogo Tamboula, 5 ans de travaux forcés. Ko Mogo Kelembe, condamné à 1 an d'emprisonnement ferme. Ko Mogo Dou condamné à 1 an de prison avec sursis. Donc, ceux qui sont condamnés aux travaux forcés, Kotana est Taudeni. Taudeni. Tout mon condamné, Kotana est Kidal. Chop. Donc, Ulu Tarana Kidal. Mais Mogota Muntara Kidal, Mogosabada Segira. Awolo ni Bruna Werol. Kidal Kasola. Kidal, aïe, Taudeni. Taudeni. Uyubla Jaguar Barla, ko travaux forcés, Kubla Jaguar Brikidjola, Kubla Jaguar Barla, Dumuni Duma, Frotu Duma, Odufa, Utugurango, Kelengasa, Kata 14 février, Kata 31 juillet 112, Ubesara. C'est dans ce Kenegene, Mouminaya, c'est dans ce Katana, mais sans flatcher, Ubesara. Après, Strasia Kodo. Abeti fo. Abeti fo. Aywa. Bon ni mbekara jamana. Akara. Fo nga to ko fo mo ko fo mo. Après, ni mam ko ka be feki fa. Ni asore be mugala. Nto don. Nyin ngallo. Ko coup d'état do ma fo fa de ko bu fanga le mine. Coup d'état ku jero mi be ba do sable. Coup d'état kera atete ma fa. Coup d'état kera Musa la ma fa. Coup d'état kera Modibo le ma fa. Mo masa. Mo masa ko. Mo masa me ulu fa. Kuma yoro di. Anyami to do abla. Anyami to do. Sino farafina bi. We example ta malila coup d'état VIP. O kera malila. Tubaraka. Kame finitiku be fo.